An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko bana lakodɔnbali dɔ kɔni bɔlen bɛ, ayiwa, Mondoro, ni ale bɛ Douentza mara la, Mopti région na. Ayiwa, a bɛ tile damadɔni bɔ sisan kɔni. Ayiwa, min yɛrɛ ye Mondorokaw ye, olu yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔni, bana in, ni a ye maa minɛ, a bɛ na i sen ni woroyanfanw fɛ ka yen kɔni k'o funu ni ka nɛn bila o la, fo a bɛ taa se yɔrɔ min na, a bɛ tila ka fin yɛrɛ kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin bana lakodɔnbali kɔni kɛra sababu ye min ye maa 29 ye k'o faga an bɛ yɔrɔ min na sisan. A yirala k'a fɔ yɛrɛ ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ kɔni ko a yɛrɛ ye mɔgɔ minnu sɔrɔ, k'o bɛ taa fo maa 200 ni kɔ la. Ayiwa, nin bana lakodɔnbali in kɔni, min yɛrɛ ye minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ, ayiwa, kɛnɛya ko kunna, ale kɔni ye maaw bila ka taa, ayiwa, Mopti Douentza yanfanw fɛ cogo min na ka se ka taa jateminɛ kɛ nin ko in na. Wa min yɛrɛ ye, ayiwa, Médecins Sans Frontières, ni ale ye cakɛ yɔrɔ ye min bɛ baara kɛ, ayiwa, diɲɛ fan 14 bɛɛ la, min yɛrɛ ye kɛnɛya ko, ayiwa, o hukumu kɔnɔna na, ale fana ye maaw bila cogo min na sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ se ka kɛ ka se ka nin bana in kɔni si dɔn ani ka se ka fura kɔni o sɔrɔ a la. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, ɲɛ foyi ma sɔrɔ nin na. O de kɔni kɛlen don ka, ayiwa, Mondorokaw kɔni sɛgɛn an bɛ yɔrɔ min na, a bɛ tile 2 ni bɔ sisan. Ayiwa, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko bi ye arabadon de ye. Cour constitutionnelle, ni o y'an ka jamana sariya sunba ye, ale kan k'a ka jaabi labanw di min yɛrɛ ye kalata kunfɔlɔ min kɛra an ka jamana, président kalata kunfɔlɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ. O kɔni, o jaabi ninnu, janni ka di kunun tarata don, min yɛrɛ ye, ayiwa, cɛbɔ 18 ye, olu kɔni taara ɲɔgɔn sɔrɔ, ayiwa, palais de la culture la, u ni u nɔfɛmaw minnu yɛrɛ jatew y'a jira k'a fɔ kɔni ko u bɛ 2000 ni kɔ kɔni bɔ. Olu selen yɔrɔ la kɔni, u ye ɲɛfɔli kɛ u nɔfɛmaw ye min na, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ɲagamini kɔni donna, ayiwa, jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra olu kɔni na, ani olu yɛrɛ ye baara minnu bila sen kan cogo min na u kɔni bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ, ayiwa, jaabi ninnu sɛgɛsɛgɛli cogoya kɔni na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.